fɔ ye cogo min na an ni promotrice yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi an bɛna ɲininkali damadɔni tɛ ŋo a la ne ba na se k'i ma baasi somɔgɔw ko di baasi tɛ yen nɔ i y'an bisimila i ko ɲuman i ka yɔrɔ la bi a diyara an ye an b'i fo Yiriwa TV tɔgɔ la aw nana n ka yɔrɔ la a diyara an ye ne bɛ Yiriwa TV mɔgɔw fo u ka hakilina ɲuman na n nana ka na se ma a diyara an ye kojugu. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an lamɛnbagaw ye. Ne tɔgɔ ye Madame Keita Sebe Sidibe ne ye école complexe scolaire Awa Keita promotrice ye Jikɔrɔni kura 30 mètres da la ɲɛsin goudron ma. École dayɛlɛli hakilina nana e la cogo di? Bon école dayɛlɛli hakilina nana ne la cogo di? Denmisɛnnin kanu de ye ne bila école ko domaine kɔnɔ. Denmisɛnnin parce que denmisɛnnin ko ka di ne ye. Denmisɛnnin ko ka di ne ye ne yɛrɛ sina ten tɔ dɔrɔn ka a ɲini ka jardin denw de kalan. Bon ne taara ka taa école dɔw la n passera école privée dɔw fɛ ka jardin d'enfant kalan yen nɔ. Donc sisan o hukumu kɔnɔna la ne yɛrɛ cɛ nana jateminɛ k'a fɔ courage bɛ ne muso la cogo min na denmisɛnnin ko ka d'a ye cogoya min na tantôt est ce que ne yɛrɛ tɛ yɔrɔ dɔ ɲini ka d'a ma ka se ka yen kɛ jardin d'enfant ye. Donc sisan o kɔnɔna de la ale nana ka na yɔrɔ ɲini ka di ne ma ne yɛrɛ kan ka jardin d'enfant daminɛ yen nɔ. Donc sisan o kɔnɔna la sisan école kow nana don a kɔnɔ. Sisan classe bɛ n bolo sisan nɔ ka daminɛ jardin fo 6e année sisan an b'o baaraw kɔnɔna la sisan. École in dayɛlɛla san jumɛn de la? Bon école in dayɛlɛla 2017. Ma i ye tɔgɔ ye hakilina sɔrɔ cogo di? Awa Keita a tɔgɔ nana cogo di? Complexe scolaire Awa Keita hakilina nana cogoya min na ne yɛrɛ ba tɔgɔ ye Awa de. Mais n cɛ y'a laɲini k'a fɔ n k'a kɛ Awa Keita ye siɲɛ kelen ko o de ka di n ye. École in dayɛlɛli ni bi cɛ walima aw ye avantage jumɛn de sɔrɔ e yɛrɛ propre i ye avantage jumɛn de sɔrɔ a la? École in daminɛ ni bi cɛ ne bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi mais école ko a man nɔgɔn. N'i ye entreprise yɛrɛ filɛ nin ye n'i y'a daminɛ ka sɔrɔ fɔnba t'i la i bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔna la. Bon donc a bɛ dépend i yɛrɛ de bɛ courage ta i bɛ courage yɛrɛ de ta n'i ma courage ta dɔrɔn baara tɛ taa. Ni courage tɛ sa ma sɔrɔ école in n y'a bila mais n ye courage ta k'a ye k'a fɔ sigili k'i da so kɔnɔ a tɛ mago ɲɛ wuli ka dɔ kɛ i bɛ ko o ko la wuli ka dɔ kɛ o yɛrɛ kɔnɔna la ne yɛrɛ bɛ n ka hali ni gɛlɛya b'a kɔnɔ cogo o cogo b'a la. I bɛ se ka i da don a gɛlɛya dɔw la k'a dɔ ɲɛfɔ an ye gɛlɛya jumɛn de b'a kɔnɔ depuis école dayɛlɛli fo bi i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ ko mun yɛrɛ e yɛrɛ ma se? Bon gɛlɛya minnu b'a la hali tuma dɔw la pour que ka wari sɔrɔ parents d'élèves la kalo sara i tɛ kɔlɔkɔlɔ kuma kɛ fɔlɔ. Bon i bɛ bɛn ni tuma dɔw la i bɛ bɛn ni mɔgɔ dɔw ye i n'olu pour k'aw ka ɲɔgɔn faamu a man nɔgɔn quoi. Mais actuellement mɔgɔ minnu bɛ n bolo sisan n'u kɛlen don ka ɲɔgɔn faamu an ye ɲɔgɔn taabolo faamu u b'u ka baara k'a kɛcogo la u bɛ na heure la vraiment a kɛlen don ka baara in tɔ kanu don n na kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ ka ɲɔgɔn faamu an bɛ ka baara k'a kɛcogo la sisan kɔni alhamdulilayi n b'a fɔ école maître promoteur promotrice bɛɛ k'a lajɛ ka ɲɔgɔn faamu denmisɛnninw ka avenir de b'an bolo an k'an jija denmisɛnninw ka se ka faamuyali sɔrɔ an ka baaraw k'u kun an kana décourager an bɛɛ ka courage ta pour que denmisɛnninw ka avenir ka ɲɛ denmisɛnninw de ye don dɔ mɔgɔkɔrɔba ye donc anw de kan k'u avenir dilan ka ɲɛ ka d'u ma ne bɛ o de fɔ conseil de di bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma baara ka k'a kɛcogo la. N faamuya dɔ kuma y'a yira k'a fɔ aw ka école bɛ premier cycle dɔrɔn de b'a la ka daminɛ jardin ka na fo se 6e. Don n'a nataw la i ka hakilina ye jumɛn de ye donc projet jumɛnw de b'i bolo ka ɲɛsin école in ma don n'a nataw la? Bon don n'a nataw la a ka di n ye école in ka taa fo université la an ka baara kɛ ka école in fo université.
walima conseil jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin jeunes ma an bɛ don min na i ko bi. Bon conseil min bɛ ne bolo ka se ka ɲɛsin jeunes ma jeunes k'a lajɛ u kan'u sigi k'u bolo da u sen kan u ka wuli ka dɔ kɛ mɔgɔ filɛ baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen baara o baara n'i ye courage k'a la a ka ca Ala fɛ Ala b'i dɛmɛ foyi tɛ baara bɔ diɲɛ kɔnɔ n b'o de fɔ jeunes ye foyi tɛ baara bɔ n'i ye baara kɛ nafa b'ale de la nimisa t'a la. Welekan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin parents d'élèves ma an bɛ don min na i ko bi. Bon welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin parents d'élèves ma parents d'élèves ka lajɛ ka denmisɛnninw complexe scolaire Awa Keyita la kalanbaga jolenw de bɛ yan karamɔgɔ minnu bɛ yan u bɛ kalan denmisɛnninw kalan u bɛ dɔnniya di denmisɛnninw ma ka ɲɛ u b'u nɛgɛ u b'u kalan ka ɲɛ éducation de bɛ yan nɔ n b'a ɲini u fɛ u kana ka na denw tɔgɔ sɛbɛn u ka bɔ yɛrɛ de ka na denmisɛnninw tɔgɔ sɛbɛn complexe scolaire Awa Keyita la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n ka parents d'élèves bɛɛ fo. Ayiwa olu bɛɛ faamuyara an ka émission bɛna se a kuncɛyɔrɔ ma nka yan'o cɛ folikan jumɛn de b'i bolo ka lase an lajɛbagaw ma. Ne bɛ Iwa TV mɔgɔw fo k'olu fo kosɛbɛ kosɛbɛ baara in u k'a bila kɔrɔ u kana bila dɛsɛ ye Ala k'a yiriwa halisa yarabi ka foli bila furucɛ yɛrɛ ma n'o ye monsieur Keyita ye a ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ale de bɛ n encourager kosɛbɛ baara in kɔnɔ o kɔfɛ n bɛ n dɔgɔmuso n'a cɛ fo ne ye Mɔgɛrɛ Sidibe mama n'a cɛ fo Bakari Sanogo n b'u fo fo Faransi u ye n dɛmɛ kojugu décourageli tɛ yen tuma bɛɛ u bɛ encourager baara in kɔnɔna la ka n balimaw bɛɛ lajɛlen fo ka n jɛɲɔgɔn fo n balimaw bɛɛ n ba ayi bɛɛ de bɛ n dɛmɛ baara in kɔnɔna la monitricew fo n bɛ n ka enseignants fo kosɛbɛ kosɛbɛ courage de bɛ ninnu na u bɛ n dɛmɛ u bɛ baara in k'a kɛcogo la vraiment nisɔndiyalen d'u kɔrɔ u b'u fo kosɛbɛ u ka foli bɛ yan ka bɛɛ lajɛlen fo an b'an lajɛbaga cɛman ni musoman bɛɛ fo Ala ka hɛrɛ k'an ni bɛɛ lajɛlen Ala ka Mali ni kolo suma Ala ka dɛmɛ kɛ Ala ka bɛɛ bɛn kelen ma. Bonjour, je suis monitrice de l'école Awa Keyita. On voudrait que vous nous disiez quelques mots concernant votre école. Bon, nous, on soutient bien les enfants. On les accueille bien pour leur éducation. L'éducation des enfants est très importante pour nous. L'affaire de monitrice, c'est pas facile. Pour qu'on s'aide les uns les autres. C'est notre avenir, les enfants. C'est l'avenir du pays aussi. Merci. Bi yiriwa kɛnɛ jamukan kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ an kun nana madame Keyita Sebe Siribe de ka yɔrɔ la bi n'ale ka ekɔliso bɛ Jikɔrɔni kura 30 mètres la Sebenikɔrɔ kɔnɔna la ni a ka ekɔli tɔgɔ ye complexe scolaire Awa Keyita an n'ale kun bɛ ka masala bi tɛ se ka jamukan in kuncɛ n'an b'an dɛmɛbagaw fo an bɛ Bakari Sanogo fo yan fo Faransi an bɛ Ibrahima tɔgɔ filaw fo n'o ye Ibrahima Togola ani Ibrahima Konate an tɛ ɲinɛ Faseri Kante kɔ ani Siriki Hayidara ninnu bɛɛ ye an dɛmɛbagaw ye depuis baara in daminɛ na olu de bɛ cɛsiri la su ni tile walasa an ka se ka ja ɲumanw ni kumakan sanumanw lase aw ma an b'aw fo aw ka lajɛliko ɲumanw na an b'a fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn yiriwa kɛnɛ ta ko wɛrɛ kan n'Ala ma basi foyi k'an na.